kurtibiw tɛ o kitabu dadalen filɛ n kunna yan injila fɛn min wele ko bibulu a dalen filɛ ne bolo yan ne ka bibulu ko i n'a fɔ ka kuma ten nɔ ko i n'a fɔ u bɛ hadisa dɔ fɔ nabila isa ne ta t'o ye dɛ bibulu filɛ ne bolo yan i y'a faamu wa e mago bɛ musilimu minnu na seko kalilu ninnu a bɛɛ filɛ yan n ye olu kalan de olu ye zɔhira de mais hakika dɔɔni filɛ n'i ye nin kɛ dɔrɔn ala bɛ sɔn nka a kɛ man di i bɛ tile 14 de kɛ nin kan tile 14 a bɛ bɛn sujudu 70 ma 70 kɔrɔ b'o la wolonwula jate min ka di ala ye jate bɛɛ o de ye 7 ye o de kosɔn jate min ka di ala ye jate bɛɛ o de ye 7 ye ne bɛ seli la i fan 7 de bɛ da duguma min ye wajibi ye kan i te bɛ da i bolo nin bɛ da nin bɛ da o ye joli ta 3 ye kunbere bɛ da ni i y'a faamu o tɛ 5 ye senkɔnima 2 bɛ da 7 tɛ yan walahi n'i ma seli kɛ nafigi ye maa a tɛ seli ka don jahanama na mais seliba nafigi o ye fi dirkel asfal min nari sono seli dirama kango kanje di kango kanje kango anjuru muna mango de lada sigi mana eri sera de sera koy almami rega ni sura no alma o te seli sa seli e fin do di ibina seli kuma ibina kuma ala fe ibina kuma ala fe cugo di ba fa ko Allahu akbar ala idikabu bismillah ne ba da ne ala tagoy arrahman jehina tigidu rahim la rahina tigidu alhamdulillah tanbe ala ko rabbil alamin ede dabe be tigi wallahi so zani wo nyine ni wo jagma ni wo mene ni wo mi be sanfe mi be dugma alhamdulillah rabbil alamin tanbe ala ko alamin dabe be tigi arrahman wa jehina tigidu arrahim la rahina tigidu maliki yawmiddin sarali do masado wallahi ye fefe ngam mogola abe ta sara yoro mina o de maliki yawmiddin iyyaka na'budu ala ambe de batu wa iyyaka nasta'inu ami de mede nyine fe amago te tambala amago te borajana amago te ngulukula amago te japere la kungire kote iyyaka na'budu ala ambe de batu wa iyyaka nasta'inu ala mi de mede nyine fe hidina siratal mustaqim ala an ganda kata siratiga ka siratiga bitlene do koy siratal lezina mogo ga sirade kodo an amta alaihim ala nema ira mogo minunka nema ya war nema ya kote fini nyuma nema ya kote bal dusukun kulin nema ya ode kudo an amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ala ne kande mogoma ala dimina mogomin koro no forasa wina fa yahudiyan nasara galodo ala ma fotide wala ghairu maghdubi mami ya do ko ala tay ne ka banga ke ala dimine de do koro waladdallin ani fil baganchu do be no tu ko do tu nye do tasabe do duma do gon be hola ta nafara ko ya bela ka do tay no fara ya bela ka do tay la ilaha illa wala ilaha illa ode wala dolinai ko ala ikana ngoyi mo min ngala seli kono chien duru tile kono farda e bi ngala tile kono ka yelema wati duru kono me ne ba korodo kibi ka mirala wallahi aljina damata de bi aljina damna kam jena ya nindi ala ka telefone numéro yi wallahi wudi kasa kira ma wudi ko fatiha la salata liman lam yaqra fatiha ko sente ma mamma fatiha kala akorote bismillah yetin la yini do de bala o la yini konna de o de bi wuri ko ilmul batinu ko doni konona hanga doni ko kana jume a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillah billahi wiru be ko kangono chuno ba don ko qur'ane manata amanata halu bina tafsiri ka tisaka fota mana ibado eno ko alati seli ni tanwinu saluni idgham bin guna no madullah zum tando hey qur'ana kala ala ko qur'ana kala ikana telena ko jugu o ikana ken yire ya ikan basigna ya fama e bo anga tananga bara ala ka hera kan amin ma min vie ang ma raj me siru amena do estane o ya fam ko ngume ga surugo dugutigi dum yalla ken nana chen la avec la belle gacha otoy ayo kana ndo sina ya ala ka 22h20 ala ka mbe sawama zana che otoy bi ala ka mbe sawama amgo mi mbla surgu dugu la shuina wallahi ne sinanguye dum yala kawi mais paraji goroni dugu tigi o ene taka ne pera dugu maya awo ne ko do kai anana minga ko nyena minga ay wari soro abillahi aya be che kana ne maya ku tatala
n'ale tɛ ne ma deli k'o ye o k'a fɔ n nana morikɛ ka sara di tɛ dɛ fɛn fɛn sɔrɔla a la a bɛɛ filɛ e k'i ta bɔ a la ne ko ne fɛnɛ kan ka kɛ hɔrɔn ye para dɔrɔn dugutigi dumuya de don i y'a faamu nin dumuyalaka in fɛnɛ ne nana ya wula in na mɔgɔ tɔgɔ fɔ ye kara ye mais n'i y'a ye ko ye para dɔrɔn dugutigi tɔgɔ fɔ ça fait olu ye dugutigi ye olu ta bɛ faamu quoi mais tungaranke ninnu n'i y'u tɔgɔ fɔ sisan sini e b'a ka mɔgɔ dɔ ye k'a wele sisan o la n t'a wele n ka dumuyalaka don a nana de a ko ayatullah a ko i mamuso ye dalilu dɔ d'i ma dalilu min a ye diɲɛ nafa a ye ne nafa a nana wari di ne ma bi a ye ne nisɔndiya wallahi ne bɛ ka wari in dun ne halala don wallahi ne nisɔndiyalen don n'a ye parce que munna ne ma wari in fɛn fiyewu ko a bɛ tan ayi ne a dira ne ma de ko i mamuso ka dalilu ɲɛna n bolo hɔn na i y'a faamu o de ye ne da don suruku dugutigi la dalilu wɛrɛ bɛ yen ko fɛ tu bisimila ye dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka kari masina karaba ye ka su karaba ye ka tile karaba ye ne ko ala ne ko a kira donc o dɔ ye ne wele a ko ayatollah a ko nin ye ne san 5 ye n bɛ n ka passeport nɔfɛ san 5 a ko m'a sɔrɔ a ko ayatollah sini ne bɛ taa dɛ passeport ko la n b'a kɛ cogo di n ko i hakilila tigɛ ne tɛ ala ye ne tɛ kira ye mais n k'ale n'ale kuranɛ na ala ye dalilu di ne ma k'a sababu kɛ mamuso ye bilahi ne tilala safo seli la dɔrɔn n ye n tɛgɛ jan ala ye n bɛ se dugawu min na arabukan la n y'o kɛ arabukan banna min kɛ n ko ne tɛ arabu ye ne mamuso ye fɛn dɔ di yan n ko tu bisimila ye fɛn dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka nin jamana ye mɔgɔ faama ninnu ka karaba karisa ye k'u su karaba ye k'u tile karaba ye n'u m'a ka nin fɛn di u kana se ka sigi u kana se ka jɔ u kana se ka da ne ko ala ne ko a kira ne y'a kɛ ka ɲɛda salo tile damadɔ ko tɛ dɛ wallahi billahi appel laban min donna sisan fo ne ko n bɛna tigɛ n ka mɛ live la a ko ko n kana tigɛ dɛ ale ne wele sa a ko ayatollah a ko i y'a kɛ ne bɛ k'i wele i tɛ ka sɔrɔ parce que i tɛ sɔrɔ appel la a ko mais i y'a kɛ n bɛ se k'a fɔ waati damadɔni dɔrɔn de mɔgɔ ninnu ye ne wele ko ne ka na n ka passeport minɛ n ko a banna o de la ne bɛ ka kilisi ninnu d'a ma ne m'a fɔ a ka na ne fɛ mɔriya la o mɔri k'i sigi ko a ye na ne bɛ se na ne bɛ se e tɛ se foyi la ne b'a kɛ de e yɛrɛ tɛ quoi e lajɛ b'a ye e ka dɔgɔ ne ka ko la ne b'a kɛ de mɔgɔw bɛ na e yɛrɛ tɛ miiri k'olu bɛ na o don bilahi ne ni ala de b'a f'u ye ni mɔgɔw bɛ na ne fɛ yan hali su in na mɔgɔw bɔra ne fɛ yan olu tɛ sɔn fiyewu u kunkolo ka bɔ internet kan parce que jamana b'olu bolo min na ala b'a dɔn mais a bɛna fitiri tun bɛ yan fitiri ni sabu cɛ cafulukamuluka la a bɛ na ne kan d'e ma n balimakɛ ne bɛ ka dalilu de d'e ma komi moriya yɛrɛ kɛli se tɛ ye a kana a yɛrɛ nɛgɛ koyi sogolo kana ayatollah ye walayi ne yɛrɛ de dar'e la moriya tɛ f'u ye dɛ ne y'i nɛgɛ n'i jaba minnu bɛ ka sɛbɛn feere 270 n ko n y'a jigin 3000 la 2000 la nkalon don tiɲɛ tɛ